faut que le mouvement armé bébé marfa blafo sema. Oui, Patata rebolo. Oui, Sema ta rebolo. Sema ta rebolo. Ni Alkabas mangay devant la troupe de l'armée malienne à Kidal. Oui. Quand be falambe bala on de kilingi. Mais chaque fois Adbu kuna Kidal contrôle be ministre ni français. Olu de be kam mangan la wuli. Kidal be se ka kala to djumé. Akana ka ansa koy. Aba miri ko mo be Kidal no fait. Non, c'est la France. Mais avec doni chiaw signogon. Avec dona anyere de. O dia ke Sema un papier de todo nae francidia ata sema to sigi français do ko boro re kana nu ka ko wa ko le venir sema anam bena fola o da to mouvement armé bébé ka nyon famia bi se foi te Kidal ka be rom na ko bi o mo buga jamana la o mo buga président o mo buga fembela nin kera Kidal yere territoire kan nin kera bi nuko ni avion jume ga jumu ni ko avion ka espace survolé yoro ni woni ka o kuma territoire di non ko ni ko ne du malay donc chaque fois il t'a sur nan wilila ta fo kamena besra ni ministre mo bi na accord de lombubulo signé par maintenant nos politiciens véreux politiciens do be mali ko lu ka contrat de signer coup dugu oui coup da contrat donc malien ka don ka fo bi ko amika miri ko ani Chia be nyogona quand ani sigiro be nyogona quand ni région be nyogona non ani français de be nyogona c'est lui qui est derrière tout ça wa abe ka mo utiliser kubla amro te Kidal ka ora la de amro be sement to dron de là après vous fleni non ni dalu jele donc il y a tout monde be Idrissa Agri on lui démissionner mo be démissionner donner bébé a démissionner muna parce que ebi war min da ama 9 ans ka fo kana armu saka ti nyogona amika nyogo fra kalante barate fofoité mais est-ce que il n'est pas temps aujourd'hui ebi armu ndo na saka ambonola c'est donc pour que lui marfa bla ka chifway mais sema minalen do abolodi passable à quelqu'un ka pression koluka que dans la population benet minalen do ubolo jakuya ubudo unyana dafe bi population ya don kongo bolla mengo bolla wa sema nyamgo do ne beta kalana français allemand boursu bra do le ma gani iba ka fo ale école maître munu me mité kata Kidal mais ka fo ministre kelme ko lo recruter ku bali kata kalanke ku do barola ka warba duma wala sa Kidal re kana ke yora kana bonogola Kidal ka dengo re kana seka foi ku yere akana baski yoro kana baski to chila o ba so mu fe nya fina ngakmala bi opération mi ko anniversaire mi nuya alabe anniversaire ni d'abord de ou ko mi fa minke ala de a tien obo gani angata kelengele mole on ka partager angata gani ibne ka fo ministre konala ka brib opération bakanu sonsorila contingent do ko kulubu retiré piège de kundu ni o be fornyon ça fait 3300 éléments o ye John Joy Suède 180 Royaume-Uni 260 Égypte 1000 Côte d'Ivoire 860 Allemagne 1000 nous ne ko lwa fait qui retiré automata de nous ne kumiga ni doyin kono no le sisier ka anniversaire in kono anniversaire min konna la ou kumoko be échange de tir de là ou kumoko be kele de là mais pour le coquet oui muneke mali avion willa les 5 avions willa ka plus des milliers de clichés à Pango Kele a Pango Kele cliché bêta ka position bêta ka photo bêta gagné o ya sur une semaine offensive de l'enseignant qu'on fait il vient qu'à faire féminin armée mali parce que follow avec maintenant Asegna en metto balisou de cas balisi munu ko naula avion l'espace malien est le plus survolé maronibo kalama de la CEDEAO bibina pourquoi Mokochamba Renga parce que le point 0 se trouve au nord du Mali donc avion bébé na point 0 de là ka temeni Mali donc Mali be war mi sur espace arena a bébé versé français dit billahi ka versé français Mali espace bana Mali ka Asegna avion me pani fo Mali territoire kuna a dorom tika Mali bonola au drone sans qu'on drone c'est l'espace le plus utilisé le plus survolé Allahu Akbar au versé français dit parce que le point 0 se trouve à Kidal donc il va faut finalement ne be mina be wala yi abe wala bubu wele kunyo gani le 5 armée Mali wili ka panguruta ka pan mu toro mu ko avion bon avion que ou arme portée d'avion sur les barsabla allemand yi nana ni minen fait allemand toro ka beto no mbulu ya beduma des canaux sol air au sol air ni flani aller de avion à partir de 5 km de long
altitude la 5 km. Oui. Ne yo je ala je abse ka avion taula. Oui. Alors que avion ko nga jigi à basse altitude. Oui. Mais muyo ou fait parce que détective de missile be avion ina. Oui. Suko 25 de kundo. Gandi a nya da missile ka itse ka ali ani mo bi sa. Non, il était. Avion nundo c'est sophistiqué. Oui. Mais mali avion na to. Joni a alerté ko avion me kanali. Oui. Mo ministre de aida. Ministre de Afounia na kafko mali avion me. Ko mali avion me kanali. C'est pour ça ministre Karaguen. Donc, oui. Mena ma be wala wala yi. O wati kele asoro, vol bet tigelendo, avion tete même Mali territoire ka espace aérien ka akatani le wolon vlai. Parce que Air France ko kaleba ka stratégie fallait, kaleba ka ligne fallait parce que Mali ko avion ni bena ka planer vol de ki immatriculé. Oui. Ni immatriculé là au numéro 15 ne be do radar kono. Radar ne bo avion na toto ko scanner, gandi fin bi kun passager, minão, sakiu finiw marfa fɛn mana k'i kun avion b'a bɛɛ yira. Oui, a b'a bɛɛ yira. Oui. Ni ne kun tɛ armée Mali bolo fɔlɔ ni radar de kun t'an bolo. Oui. Donc o sɔrɔla radar minnu bɛ scanning kɛ. Oui. Donc depuis o kɛra Air France o k'ale bɛ yɛlɛma ni Maroc ligne parce que Maroc ye France allié. A bɛ Mali bila. A ye Algérie bila. Oui. Donc olu de ka na ni Algérie sahara kɔnɔna la ka tɛmɛ ni Mali ye. Barisabula o n'u kun nana n'o ye fɔlɔ u kun bɛna ka na minɛnw de jigin cargo de kun bɛ jigin parce que avion sutu bɛ dayɛlɛ. Ko ravitailler. Kungo kɔnɔ. Oui. Maintenant n'u y'o jigin kungo kɔnɔ o minɛnw de kun kan ka terroriste kun kan k'o de ta ka taa fara kulonkɛlaw kan. Donc mɔgɔw bɛ désarmer ka na kulonkɛ la. Mais ni kulonkɛ banna u bɛ tɛmɛ ka taa arme ta kungo kɔnɔ. Oui. Ka nana bɛn sisan ko arme tuguni. U bɛ se k'u labɛn. Maintenant n'u kun y'u labɛn k'an ka taa min barisabula n ye contingent minnu finna bɛɛ bɛ don ni MINUSMA de nin contingent fɛn fɛn k'ale taara nin si ma taa. A bɛɛ bɛ Mali la yan. Nin bɛɛ bɛ MINUSMA ka kan kɔnɔna la. Maintenant u bɛ ka nin de kɔnɔ a b'a bila u kunna ko sɔrɔsi tɛ SEMA bolo SEMA ka sɔrɔsi ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye. Oui, sinon foyi t'u bolo. Oui. Donc maintenant ni nin kɛra u bɛna mun de kɛ u bɛna ni parade militaire de kɛ parade militaire ye mun ye marifabaw mobili baw défilé baw u b'o défilé de kɛ défilé min kɔnɔna la a bɛ fɔ ko non ko nin yɔrɔ min interdit don armée Mali la parce que kɔrɔlu kun b'o de kɛ o yɔrɔ min interdit don armée Mali la o temps de kɔnɔna la terroristes bɛ don ni yen de ale ni o kumana ni élément minnu filɛ ni bolo k'u ɲɛfɛ ninnu de bɛ ɲagami ɲɔgɔn na u bɛ se ka jigin ka taa zone de Gourou-Marous kɔnɔna la Gourou kɔnɔna la les zones de 3 frontières u kun ka laɲini ye les 10 bi kun ka sɔrɔ u kun na ɲini attaquer. Oui. Attaquer kun bɛ taa kɛ yen de. Donc nous jiginna Gourou kɔnɔna la u bɛ Burkina ni Mali gosi ɲɔgɔn fɛ avec des experts militaires européens. K'a bɛɛ déstabiliser. Oui. Maintenant kuma ju ye mun ye ni contingent minnu filɛ nin bi Mali OTAN ye ko sugu bɛɛ kɛ Mali tɔ bɛ ka renforcer ka taa fɛ donc ni sira ninnu bɛɛ tigɛla c'est la raison pour laquelle Niger Angleterre bɛ yen Niger États-Unis bɛ yen Niger France bɛ yen OTAN base ni OTAN force bɛɛ sigi mais Niger. A bɛɛ bɛ Niger bi. A bɛɛ bɛ Niger parce que olu ka sɔrɔsiw de kan ka équipe diriger ka taa Gourou-Marous kɔnɔna la le 10 donc ni Mali avion kun ka bɛ wuli. Alerte kun bɛ ko Mali avion kun ka bon olu de kun bɛ Mali avion jigin. Oui. Parce que fɛn kelen min ka jugu kɛlɛlaw ma o ye avion ninnu ye. Donc base minnu bɛ Niger o y'a sɔrɔ missile wɛrɛ b'u bolo o missile nin i bɛna k'a fɔ ale tɛ ye. Détective radar t'ale ye. Donc o de bɛ se ka taa an bombarder dogo la pour que ka ninnu to yen ko appuyer parce que avion de ka jugu bi na Burkina ni Mali bɛ ka se sɔrɔ ni drone ni avion de chasse di. O de b'an bolo bi o de bɛ k'an dɛmɛ kɛlɛ la. O de bɛ k'an dɛmɛ kɛlɛ la. Donc autant que ka taa base sigi Niger o base mun filɛ nin ye o de bɛna an ka avion menacer u tɛ wuli. Donc o bɛ kɛ sababu ye nin contingent minnu ne bɛ k'a ɲɛfina 3300 éléments nin bɛɛ de ye appui nin bɛɛ expert militaire di. Oui. Gani avion panne fɛn min ye maloya kɛ n'a kɛra dekun dan ye avion panna ka tila ka kan kɔnɔna photo ta. Non fɛnw bɛ yan ka jan ni jinɛ jɔlen ye. Kidali kɔnɔ ye. Gani ko tubabu man ca yan tubabu mun bɛ yan c'est trop. Donc kuma ju ye mun ye non o ma taa. A caman de bɛ. Kuma ju ye mun ye. Oui. An bɛ fɛn o fɛn na MINUSMA ka taa. Ni MINUSMA ma taa a man ɲi. MINUSMA ka taa. Maintenant ko fila de bɛ yen o ko fila ye mun ye France gɛnna mais MINUSMA bɛ France ka mission kɛ MINUSMA bɛ France ka mission kɛ cogo di a tɛ France ka intérêt défendre MINUSMA bɛ parce que France de bɛ Kidali nɔfɛ MINUSMA bɛ SEMA mɔgɔw dɛmɛ ka Kidali sécuriser donc sisan kuma nɔgɔma ye mun ye aw bolo ko sɔrɔsi t'u bolo MINUSMA de y'u ka sɔrɔsi ye. MINUSMA de b'u bolo yen. MINUSMA de b'u bolo. Hélico panne hélico kan kɔnɔna photo ta. Kan kɔnɔna bɛɛ photo ta la o de ma diya o de ma bɛn o ma wa maloya de nana parce que u b'a dɔn k'a fɔ mission min na bɔ yan ka taa kan kɔnɔna in vérifier. O jɔrɔna kow de filɛ nin k'a fɔ wayi a don ta bɔ tan dɛ nin b'an ka bolo kan e de la MINUSMA yɛrɛ fili kojugu a filila français la o de la k'a fɔ ko accord dɔ bɛ yen ko accord pour la paix a ko accord de paix
Alors que l'accord est pour la paix. Oui. C'est pour la paix et non l'accord de paix. Arrête Jati Rodjou. Arrête Sangodjou. Alors que mais à la bonne comment du ou pour une close mimbe ni à intrali min kidal. Ni malais gouvernement aussi. Ou yo de là-bas. Noé Okmana Femier et c'est les filles. Au close min flene. Mali nyamro ya ira fo. Anto reconnu mouna parce que close est dans sans sabay. Aïe, armée Mali, sans sabbat. Femme, c'est en 2014. Ko armée de Seleno, ko Mali de Seleno, ko anga jamana ko gouvernement de Seleno. Bi, ni gouvernement c'est sur sema ko wakale ado kon bena. Barsabla ale a dondula sebena ro de le papier ni umuno bulu. Odo atu nanye sema kela nga politicien djugu kele. Politicien djugu ko papier de ba. Ani Fransika mo fe ba bu na ma. Mais ni beolu de na ko politicien djugu e Fransika pionde. Oui. En tant que normal kela mat. Donc aba blanc kuna. Ko bi combinaison et force de stabilisation non, c'est pas pour stabiliser. C'est juste maintenant une force d'interposition. Et que Kaklaka n'y a fourni un blanc kuna. 2014 on y a Europe la tourmina au lieu de nous attirer. Un désarmement haut, un fin fenao, un accord la voile, il fait là-haut. Ministre mo tenichi la ministre veut protéger la séma. Oui. Donc en bon au logique de kona là. On dit que toi vous fin gena à ben marano mais ben au beta bo bibolon ko la ni beta c'est ça parce que mission kunye juste outra démission ni muso là-bas, démission ni muso mon là-bas. Donc échange de tir, c'est pour cela l'avion là. Mali armée, c'est une armée professionnelle. Nos militaires sont sortis des écoles de guerre, des écoles militaires. Wallah, il faut que Djengouli et les belles sur la cité avec formation est sur la cité. Formation est sur la cité. Donc, vous pouvez trop Mali qui riposter. Ni Mali riposter de ce qui va kalama. Élément fait pour que Kangono mais civil perdu. Parce que quelle population koko allait à la armée fait. Quelle population quand les Moko baka Mali là. Donc, quelle population quand les Moko donc diminuer la population de quoi c'est ça. Oui. Donc, vous pouvez sur ka faliga nous faliga comment mina. Donc, comment flaver fort. Ministre Moko baka les serata tout mbasable ko minorité bala ka faka. Oui. Hal ni Moko ken tout sara. Il faut se remonter. Oui, accord nous signé. Mai 2015. Au accord qu'on va faire les relevés de clause. À bord de Konala à tout moment. Est-ce que va la minorité de Maralike, Djakuya, ou des batfare, ou des bâtons de force de l'armée de constituée. À bord de Konala, qu'on est armé de Sengata Kidal, Mali production est mise à la dire. Quoi armé de Sengata Kidal, quoi armé de constituée de Sengata Kidal, ou armé constituée au second, quoi Kemesara ou Kemesarada. Ko nyamoko be kalfa do o kuma na feme yen ka diw yɛrɛ la Kidal kanga armée ta ka di Kidal ma merci Allahu akbar ni ye Mali politiciens ka sɛbɛnni min be ni kumakan in bɔ k'o yira donc kuma nɔgɔma ye mun ye sisan kuma nɔgɔma ye MINUSMA est là a tɛ sema dɔn a tɛ mouvement armé dɔn ale bɛ Fransika ci de la hali ni sema mɔgɔ bɛɛ farala kan kan tigɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ taa sema wɛrɛ créer Faransi ou bien ka taa mɔgɔ dɔw ta yɔrɔ la ka fɔ k'olu de ye sema kura wɛrɛ k'o ye sema mɔgɔ dɔw ye. Donc, ante lafia. Oui. C'est la zone pour laquelle Malo de Kera, les bouts de Kera, Gani nous kumbora nina, position fin fait kumbe, nous kumbe nous désarmer le nous, au lieu de prendre arme sur mais arme mumbe flou quoi, avion fait. Donc, tu m'as fait comme Maliko, toi et Bampé. Non, ni aso kunyanti, ou de tiena. Ah, Mali maraba be kodon de. Ngo be minye fina Mali e barka dugudi. Ah, non me kodon. Donc arme mun ko nga fli ko kono. Ou ko mu yere ka kunya ku nga la Kidal. Ou da to amese de dam ko fuya. Oui, non barala. Ou ka élément mo invité ka do gawni tomoktu. Essayer à 2 minutes. À quel moment ça? À quel moment ça chapi. Donc au lieu de kuanga ta arme nous nyini mais arme kele ma seka jigi. Ba sable ko ou avion commercial nous be arme fli. Nous a fli. Balizu. Point coordonné bala donc ou beta arme ta kungo kono sans ou bina foko ni yoro nani Tessalit et Tessit aleni Kidal donc tawdeni koni bébé sema nga mara kono donc mo be dondoni nous doni ye donc tu sema abe foué sema be ka force wura soro donc ni contingent mo ko bu retirer ou be faro ka muru ka marfa ta ka tirban do kuna donc ou be jara ke kelingi ou be so ka force ko wura soro tun Mali armée ga o de balla Gandhi. Il va faire c'est ça. Donc, comment nous mouillé Bibi n'est qu'à Bikuna, comme MINUSMA, moins de baboulo, fond de baboulo. Bibi n'a alni ben au cabinet MINUSMA te ben ni kake. A te MINUSMA arrangé. Ben te MINUSMA arrangé. Oui. Donc, comment nous mouillé Nations Unies, à cette général, a eu démenti formel que comment m'y fera parce qu'elle est dans la tienne, qu'a faut tienne là, billahi. Abra bi Malika.
Oui. Hey, moté c'est manko, ministre fait l'intermission échouera. Faut tout bolo tourner. Donc il faut tout tout. Comment nous comment si ça ne veut pas faire sous beke tu vas positionner moi si kana c'est moi si maloto ou va qu'il a ça je me trouve dit armée mali donna qu'il là ou comme média ou bon faut qu'on soit kidal. Oui. Nous on est là pour protéger la population. Ani Francisca espion mumbe mali kono. Oui. Donc c'est même la cause sous beke ka population civile balou kana bo parce que une population civile bora eh ni marfa bi bolo ni ba bla ni table be muneke. Non, diagwa. Donc c'est ça. Ou comme Robert Boulika, pour la population civile, d'accord, c'est la population qui est prise en otage. On y va kalama, ministre va kalama, beba kalama. Oui. Parce que, Mouna, autant de Niger, autant de biens qu'à soit sous appuyé dans le camp de l'aménagement. Oui. Ou va faut que vous retirez, ou chimata rochi. Ou peut bien. Ça fait 3300 éléments. Qu'on fera terrorisme mercenaire. Donc, en ce moment, vous force qu'on reconstitue. On dit que, otage flamme comme les moublo yobla mouna parce que otage nga barade ni arme filila yoromina oluka barade ils savent lire les coordonnées de GPS. Oui. Ou va faut mo ko otage do assiste otage non assiste otage avec toi beaucoup pionde gani okmana nous ou fait mon yoromina allez chercher